minnu bɛ arabukan mɛn k'olu ka kulu sigi kun ye alisimɛw ani silamɛya o jigiya n'u magɔn y'a dagali a ko sibiri tɛmɛnen kɛlɛ minnu n'o kɛlɛ u taara ka Mali finitigiw sɛgɛrɛ n'o ye Mali soldats minnu wala Mali gendarme minnu n'u ka kɛlɛbolo bɛɛ jalun bɛ ani gendarme olu ka daga min bɛ Bajangara kunungo donkiwaru kɛnɛ kan n'an y'a jira u la k'a fɔ ko mɔgɔ 8 fo ka se mɔgɔ 9 ma olu fagara ni majuguniw hakilila jiginna alamisa tɛmɛnen n'u bɛna février kalo tile 25 ma surafanato dun tɛmɛnen kɔfɛ nɛgɛ ɲɛ 21 waati Mali soldasiw ka kɛlɛbolo dɔ min bɛ Jalumbe ani u ka gendarmew ka kɛlɛ daga min bɛ Bajangara n'o ye escadron de la gendarmerie kɛlɛw taara a bɛɛ kɛra waati kelen na kunungo donkiwaru kɛnɛ kan Dana Masagu olu ka kɛlɛcɛ minnu n'o olu ko k'olu ye Mali soldasiw magwɛn olu y'a jira k'a fɔ ko a kɛlɛ u ye gosili in kɛ n'o ye mankan minnu n'o ye marifatigi minnu dara Bajangara Mali gendarmew ani u ka kɛlɛ daga min n'o bɛ Jalumbe k'u y'a a yɔrɔ bɛɛ kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ ko maa minnu taara a ka ca ni kɛlɛcɛ 40 hakɛ ye bolifɛnw ani marifa girinw ani motow de tun b'u bolo an ye o ɲɛfɔli k'aw ye kunungo hali bi donkibaru kɛnɛ kan n'an ma segin o kibaruya ninnu kan a ko kɔni kɛra cogo o cogo Abulaye Jara y'a jira k'a fɔ min ye Bajangara ye ko Mali ka kɛlɛbolo daga dɔ ko bɛ Jalumbe ani u ka gendarmew ka kɛlɛbolo n'o ye escadron ko kɛlɛ tigɛra m'o fɛ maa minnu tubabuw b'a fɔ ma ko terroristew ko kɛra kalo tɛmɛnen n'o ye février kalo ye o tile 25 ka se tile 26 ma ninnu kɔni tun ka ca kosɛbɛ ko a fanba u tun bɛ moto de sanfɛ ani bolifɛnw n'o ye mobiliw ye u ye kɛlɛtigɛ min kɛ u y'a fila bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ko Mali gendarmew ka daga k'o bɛɛ dugu bɔda la sira kunbɛnyɔrɔ la koyi ale kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn min bɛ fɔ Mali soldasiw ye o ye k'a fɔ u kana kɔlɔsili bila fiyewu u ka kɛ kɛlɛbolo ye kɛlɛbolo minnu waati bɛɛ lajɛlen na u labɛnnen don hali ni cunkɛriw kan k'a sɔrɔ u labɛnnen don kɛlɛ la wa n'i y'a ye ninnu bɛ se ka don dugu kɔnɔ ka nin baara in kɛ u bɛ tɛmɛ yɔrɔ minnu na n'a y'a sɔrɔ ko mɔgɔw bɛ yen minnu tun bɛ Mali soldasiw lasɔmi nka aw yɛrɛ y'u kumaw fana mɛn k'a fɔ kuma bɛ fɔ Mali kɛlɛbolow ye Mali soldasi kolatigɛlaw ye u ka girin yan'u k'a fɔ u bɛɛ garabasa ka wuli wa u kana sɔn fiyewu maa ninnu ka n'u sigilen sɔrɔ munna olu yɛrɛ fana tutu fɛlɛ bɔ waati bɛɛ lajɛlen na u ka biri yɔrɔw la a kɛra i n'a fɔ nin ko in janfa bɛ a ko la kunungo donkibaru kɛnɛ kan an y'a jira u la k'a fɔ tile kelen Bajangara kɛlɛ bannen kɔfɛ Mali soldasiw ka daga min bɛ Sayi n'o fana bɛ Masina fɛ an ye o kibaruya jɔnjɔnw sɔrɔ k'a fɔ février kalo tile 26 ka se tile 27 ma kɛlɛbolo dɔw fana taara ka taa Mali soldasiw ka taa kɛlɛ bin u kan kɛlɛ gannen kɔfɛ ko ninnu kɔni ye u yɛrɛw ɲini nka u tatɔ u ye janfamuguw de don Mali soldasiw ɲɛ sira la ko min ye an ka kɛlɛdaga ɲɛmɔgɔw ye Mali finitigiw ye nin cɛsiriwale minnu kɛ ko u fɔra k'u barikada kosɛbɛ nka fɛn min fana ɲininiw fɛ o ye k'a fɔ u kana kɛmɛ ka kɛlɛdaga yɔrɔ minnu minɛ k'u kana u bila fiyewu Abulaye Jara y'a jira k'a fɔ ko yɔrɔ kelen na ye ko puvalikɛla cɛ 5 k'olu tun fagara février kalo tile 25 tɛmɛnen k'a fana kɛra Masina ko olu fana tun taara k'a fɔ u bɛ taa Mali soldasiw ka daminɛ hali n'a y'a sɔrɔ ko ninnu kɛlɛ b'a fɛ ka tiɲɛ u bolo k'a ko ma kɛ cogo o cogo u bɛ duguw jeni u bɛ baganw minɛ ka taa n'u ye u bɛ mɔgɔ caman fa u bɛ maa dɔw suɲɛ i n'a fɔ Baguru ka dɔgɔlen mɔgɔ 5 ye k'olu fagara bingani wale dɔ senfɛ a yɛrɛ kofɔlen na ani fana fali jugu minnu n'olu taara ka ɲɛmɛbugu sɛgɛrɛ ko senfɛ maa 4 olu fagara yɔrɔ min n'o ye Tamtari ye ko u taara bin yɔrɔ kan u taalen min kɛra ka taa bin yɔrɔ kɔfɔlen kan ko mɔgɔ minnu nin tora o senfɛ ko bɛ se ka taa fo mɔgɔ 10 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn la nin t'a bɔ koyi ale y'a jira k'a fɔ dugu minnu bɛ yen ni olu ye dugu ye minnu yɔrɔ ka jan sirabaw ni dugubaw la papalikɛla ninnu bɛ t'u daminɛ ani maa wɛrɛ minnu n'olu ye marifa ta ni a y'a sɔrɔ Mali kɔni kana
dabali ni fɛɛrɛtigɛbaw kɔni ko n'u ma labɔli kɛ koro bankas baɲangara ni duwɛnza ko yenkaw kɔni olu se wɛrɛ t'u ye ninnu bɛna kana karabali minnu kɛ k'u ŋaniya karaba ninnu kan ko se wɛrɛ tɛ yen sigibaw ye u ka sɔn ninnu ka laɲini ma. O siratigɛ le la anw tun taara Kucala an selen an sɔrɔla ka taa fo Kuri yan'an bɛ se Kuri kɛrɛfɛ dugu dɔ bɛ yen n'i y'i kunda Kuri kan i bɛ fara i numan bolo fɛ i bɛ taa dugu kofɔlen na. An selen tuma min an taara maire fɛ yen ani maire barosigi kɛ sabu yɔrɔ ninnu i n'a fɔ Yoroso i n'a fɔ Kori furancɛ min bɛ yen n'o bɛ Mali ni Burukina cɛ yɔrɔ furancɛ ɲɛ fila ye. N'i sera Sikaso kununko dɔnkibaru kɛnɛ kan an tun y'a yira u la k'a fɔ n'i bɔra Sikaso i b'i kunda yɔrɔ min kan o ye hɛrɛma kɔnɔ ye. Kunun ntɛnɛn ka jira k'a fɔ papalikɛlaw taara bi dugu kan an tun ye kibaruyaw sɔrɔ ka jira k'a fɔ Mali sɔrɔlasiw cayara yen kununko kosɛbɛ nka min ye Kucala yanfan ye i b'i kunda Kuri kan yanni ka se Kuri i b'i fara ka taa Yoroso ɲumanfɛya bolo fɛ ani maire barosigi kɛ kana ani lakana ko kɔnɔgan min bɛ olu fɛ o barosigi in senfɛ a kɛra sabu ye an ye yenku caman faamu baro in a nafa ka bon kosɛbɛ an tɛ barosigi in lamɛn. An balimakɛ an ka foliba ye ale min kɛra sabu ye k'an lase yan ani an balimakɛ yɛrɛ bɛ yan n'ale ye Yoroso commune rurale Abdoulaye Goyita an nakun ye fɛn min o ye bilangalama sira de ye an tun y'a kanu kana bɔ a fɛ yan sabu yan yɔrɔ tuma dɔ la lakana kɔnɔguwan ko y'a to gɛlɛyaw caman bɛ lakana ko bɔ an bɛna kuma da yɔrɔ ma a b'a tɔgɔ fɔ a ye yɔrɔ min maire ye dugu minnu bɛ a ka mara kɔnɔ ka se ka fɛn fɔ an ye. Ne lamɛnnikɛla bɛ fo nin waati in na ne tɔgɔ ye Abdoulaye Goyita ne ye Yoroso commune maire ne an ka dunanw fo Ibrahim Diko ni Jusi Traoré yɛrɛ n bɛ aw fo aw ka nali la Yoroso commune kɔnɔ ka na kuma bara sɛmɛnɛ na bi a diyara ne ye n b'a fɔ ko kunnafoni bɛ hakili balo ni kunnafoni ɲuman dira a ka ɲi hakili ma kosɛbɛ aw sera yan n bɛ aw ka bila la ɲininkali fɛn fɛn ka nɔgɔ aw ma ne ka commune ye dugu 10 de ye dugu 10 de bɛ n ka commune na Yoroso Nɛrɛso Zangela Nampena Simona Karagorola Tɔrɔ 1 Tɔrɔ 2 Tɔrɔ 3 Jarakono o bɛ bɛn Yoroso commune dugu 10 ma an b'o b'a la an b'o ba dɔw b'a la mais an minnu bɛ fara dugu dɔw kan donc an tila an b'olu érige fɔlɔ ka kɛ dugu ye mais olu ye amobaw ye bi ani Kori bɛ dancɛ bɔ ani Karagana bɛ dancɛ bɔ ani Kifoso bɛ dancɛ bɔ ani Minamba bɛ dancɛ bɔ ani Bura bɛ dancɛ bɔ n'i ye Yoroso commune yɛrɛ lajɛ Yoroso commune a bɛ n'a fɔ Yoroso cercle a bɛ camancɛ yɛrɛ de la kɔrɔnyan fan fɛ Bura ni Minamba minnu bɛ yen nɔ olu bɛ frontière kɛ ni Burkina ye ani Kumbia olu bɛ kɛ Burkina frontière la Kuri yɛrɛ bɛ Burkina frontière la ka taa se Mao ma ka taa se Wurkila ma Yoroso cercle kɔnɔ commune 12 de bɛ frontière kɛ ni Burkina ye donc n'i y'a jateminɛ Yoroso yɛrɛ bɛ camancɛ la ani San bɛ frontière la ka taa Kifoso commune fan fɛ ani Kucala fana gun bɛ ɲɔgɔn na ka taa Karangana ani Kifoso commune fan fɛ donc Yoroso n'i y'a jateminɛ ani San Kucala anw bɛ dancɛ bɔ yan sigibaw ka baara fɔlɔ ye sɛnɛ ye commerce ani baganmara o kɔni ye an ka activité ba fɔlɔw ye activité misɛnmanin wɛrɛw bɛ yen nɔ mais mun fanga ka bon an ka tila yan zone ye sɛnɛkɛla zone de ye yan ye ɲangadugu ye fulaw bɛ yen bamananw bɛ yen sɛnɛfɔw bɛ yen buwaw bɛ yen an bɛ se k'a fɔ siya ninnu caman dɔɔnin bɛ yen mais miyangaw de ka ca kosɛbɛ miyanka ni buwaw de ka ca siya bɛɛ dɔɔnin bɛ yan an bɛ don min na bi an bɛ se k'a fɔ an ni siya bɛɛ bɛ sigi la ɲɔgɔn fɛ. Anw bɛ Bamakɔ waati caman na an bɛ kibaruya sɔrɔ hali kɔsa in na an mɛnna dɔɔni an y'a mɛn sabu anw natɔ an bɛna Kori sira fara waati min ka na aw fɛ yan an ye an ka jamana sɔrɔlasiw sɔrɔ u caman yala aw ka e ka sigida monsieur le maire lakana ko la kɔnɔguwan jumɛn b'aw la ya wala basigi de b'aw fɛ yan sisan wala kɔnɔguwan ko b'aw fɛ yan. Merci Traoré n b'a fɔ bi lakana ko la gɛlɛya bɛ yen parce que n ye commune fɛn fɛn ko fɔ tɛnɔ olu caman bɛ frontière la ni Burkina ye gɛlɛya ni insécurité in a ka girin yen nɔ kosɛbɛ
kosɛbɛ a fanga ka bon na kosɛbɛ n'a fɔra ko e sigida ɲɛ gannen don i sigiɲɔgɔn ɲɛ gannen don i ni mɔgɔ fɛn o bɛ dancɛ bɔ ko a ɲɛ ma tuma dis-toi que i fana ka ɲɛgan a kɔni a bɛ ka tori donc an b'a fɔ an ka cercle kɔnɔ bi ni commune kelen ɲɛganna anw bɛɛ de bɛ ɲɛgan c'est vrai Yoroso ye commune centrale ye chef de cercle ye mais commune fɛn fɛn bɛ anw kɛrɛfɛ ni ye Kuri ta ni ye Maaw ta ni ye Bura ta ni ye Kunja ta insécurité bɛ yen a bɛ yɛrɛ de fo mɔgɔw ka activité dɔw yɛlɛmana baganw bɛ gɛn julaw bɛ kɛ sɛnɛ bɛ kɛ mais an bɛ waati min na sisan ni période yɛrɛ an bɛ kalanko yɛrɛ la ni ye Bura commune ta kalan tɛ bi Bura commune kalan tɛ bi ka sababu kɛ insécurité ye lakana sabatibaliya sabu mɛtiriw siranna mɛtiriw k'u tɛ se ka taa tant que ni lakana ma kɛ yɔrɔ la an ka dɔgɔtɔrɔ dɔw fagara ye an ka agent sécurité agent dɔw fagara ye maintenant ni o fagali ninnu kɛra hali n'u ma kɛ jihadiste ye mais o kɛcogo b'a yira mɔgɔw hakili tɛ se ka sigi o nana ni hakili kamikami ye mɔgɔ service ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen nɔ a zone na Bura yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnna Bura école caman de bɔra ka se yan an bɛ don min na bi 331 personnes o de Bura ka na don école la yan mɔgɔ 331 o ye l'école de secondaire dama ka transfert kɛ ka na Yoroso yan k'a na fara an ka écoledenw kan parce que n'a fɔra kalan tɛ yen mɔgɔ tɛ se k'i ka mɔgɔ bila ka sigi ten nɔ ni kalan ma kɛ n'a fɔra denmisɛnnin kalanna ka se secondaire la ko maître tɛ yen u bɛ se ka moyen min kɛ o b'o de kɛ ka u ta ka na bila école dɔ la Mali kɔni kalan kɛ i bɛ se ka taa yɔrɔ fɛn na i bɛ kalan kɛ yen nɔ o de y'a to bi caman de Bura ka na yan Bura bi dun yɛrɛ kama kalan tɛ fɔlɔ école dayɛlɛn tɛ yen kalan tɛ yen anw ni DA ni DCAP ye rencontre kɛ ni maître ye ka ɲini u fɛ cogoya bɛɛ la u ka taa classe kɔnɔ mais an ma ɲɔgɔn faamuya an bɛ hali bi an kan ka réunion dɔ kɛ ka ɲɛsin o baara ma parce que u ɲɛmɔgɔ dɔw kan ka bɔ kuca la an ni maître an bɛna sigi ka kuma pour que kalan ka se ka kɛ bon ni adamaden siranna ka ban a siranna i mana fɔ sirankojugu de ye yɔrɔ insécurité bonyana kojugu mɔgɔ yɛrɛ ni mɔgɔ kelen tɛ service ɲɛmɔgɔ fɛn kɔni bɛ yen nɔ bɛɛ yen bila fɔ minnu ma ko balikɛlaw u sigilen don aw ka commune na yan wa u bɛ fan wɛrɛ de fɛ ka na tiɲɛni kɛ ka sɔrɔ ka taa u bɛ fan wɛrɛ fɛ de u bɛ tiɲɛni kɛ ka segin u sigin tɛ yan u bɛ tiɲɛni kɛ ka segin ka taa sira wɛrɛ fɛ bon an bɛ se k'a fɔ u sigin tɛ yan commune na mais u bɛ yan dafɛdugu commune caman ni frontière cɛ mais n'u ye tiɲɛniw kɛ u bɛ segin ka don u bɔyɔrɔ la voilà mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu kɛlɛ ɲɛsiranya fɛ ni bɔ ni balawu ta ka sɛgɛrɛ u ye u sigiyɔrɔ bila ka na aw fɛ yan Yoroso yala aw y'u jate k'u hakɛ dɔn wa bidon kama an m'u jate k'u hakɛya dɔn fɔlɔ parce que mɔgɔ fana bɛ mɔgɔ jate mɔgɔ min fana nana a yɛrɛ kofɔ bon dɔw b'u yɛrɛ ɲinibatɔ u bɛna sigiyɔrɔ dɔw la u t'a dɔn kan k'u yɛrɛ kofɔ o de b'a to an ka baara an tɛ se ka jate kelen di fɔlɔ an bɛ don min na bi dɔw bɔra yɔrɔ wɛrɛ ka na sigi yan mais ni fɛn fɛn ma yɛrɛ lakofɔ service bɛ yan min bɛ o recenser n'a ma kunnafoni di olu ma n'olu ma kunnafoni d'an ma i b'a ye k'a fɔ a jate a tɛ se ka sɔrɔ yɔrɔnin kelen sinon an b'a dɔn mɔgɔ kelen kɔni bɛ na anw cɛ ma bi u bɔra yɔrɔ wɛrɛ mais an m'o recenser fɔlɔ i tun ni bandaw bɛ sigi ni Ala tun y'o latigɛ wala i ni Asimu bɛ sigi fanga kalifalen dɔ maa minnu na n'a y'a sɔrɔ sisan ko e tun bɛ se ka taama k'u lasɔrɔ e ka dugu ani ka yɔrɔ kamanaguwanko e tun bɛ mun f'u ye tuma dɔ la n'i y'a fɔ yan u bɛ sɔn k'a mɛn. Tarawelekɛ ni kɔrɔfɔ in diyara n ye kosɛbɛ Asimi Badaw min bɛ Yoroso yan u b'o dɔn u b'a dɔn parce que kunnafoni tɛ yen bi Yoroso gɛlɛya anw tɛ se k'a fɔ ko a bɛ dogo Asimi na a tɛ se ka dogo Badaw la sabu u ka cidenw bɛ yan u ka représentant bɛ yan gɛlɛya min bɛ yan anw fɛ u b'a dɔn anw yɛrɛ fɛ bidon kama an bɛ se k'a fɔ u ye dɔ kɛ sabu waati dɔ la anw yɛrɛ tun bɛ yan sɔrɔsi tɛ yan a n'a kun fɔra ko mankan bɛ Bura Yoroso kucala bɛɛ jɔrɔlen don an bɛɛ tun bɛ jɔrɔ parce que ni mankan kɔni kɛra dɔrɔn kucalakaw kɔnɔ ko Yorosokaw bɛ taa tɛmɛ olu kan olu fana bɛ ji don bidon na mais bidon kama sɔrɔsiw nana yan sɔrɔsiw sin bɛ yan a ka ca ni kalo ye sisan a ka ca ni kalo 2 ye dɔ bɛ yan dɔ bɛ Kuri dɔ bɛ Maaw u bɛ lakana yɛrɛ kama olu kɔni bɛ yan fɔlɔ n'u y'a mɛn sɛgɛnna bɛ yɔrɔ fɛn fɛn na u bɛ wuli ka yen sɛgɛrɛ donc an bɛ don min na bi an bɛ se k'a fɔ o hakili bɛ yan parce que an ye laɲini kɛ
kan yɛrɛ de ka yɛlɛ yurusu yan ni kan ma yɛlɛ yan k'a fɔ sɔrɔsiw ka daga ka bila yan ni u ma kɛ pewu n'a fɔra ko renfort de bɛ na ni renfort taara wajibi do mɔgɔ i bɛ se ka fɛrɛ ka min kɛ i b'o kɛ o mais ni renfort bi yan ni mankan wula yɔrɔ mɔgɔ bɛ se ka wuli k'a kunbɛn bon an hakili bidon kama o ye o sabati a tɔ tora a ka kɛ ka matérialiser kuma kɛra kan sɔrɔsiw tɛna bɔ yan tuguni u bɛ to yan o daga yɔrɔ bɛ kɛ yan ye hali ni dɔw ka mission banna dɔw bɛ taa dɔw bɛ na pour le moment o confirmation dira anw ma. Ka baro in jɔ maire Abdoulaye Koyita k'a sɔrɔ i ma foli kɛ an balimakɛ ye radio min bɛ yɔrɔso yan ne de y'a ɲin'a fɛ n ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ ale sigilen don yan ale bɛ kibaruyaw kalama yan anw bɛ Bamakɔ n'an tora ka ɲɔgɔn falen kibaruya la tuma dɔw la an bɛ jamanadenw bɔ kunpan na yala baro in senfɛ a sigi kun na ne tun kan ka n da se dɔ ma ne da ma so ma nka o b'a sɔrɔ haminako ani o fɔda ka di e ye k'o fɔ an ka ɲininkali ma bolo o kan o jumɛn bɛ i k'o lase ani ka kuma laban. Tarawele n bɛ segin ka aw fo yɛlɛma aw nana ka na cun kan k'a sɔrɔ ma informer bon anw fana dun bɛ yan an bɛ yan faso mɔgɔ de kama k'a fɔ ko nin fɔra ɲɛna ka bila o fɛn tɛ aw nacogo a diyara n ye sabu aw ni n kɔrɔkɛ donna yan min ye Ibrahim ye o yɛrɛ ye kuri maire danga de ye an bɛ fɛn fɛn kɛ an bɛ ɲɔgɔn kalama ale sababuya la aw ye yan sɔrɔ ani Diko tiɲɛ ka di Ala ye Diko ka ɲɛfɔli yɛrɛ o diyara n ye parce que kabini kunun n fa ye baara kɛ yan ye n ka yɔrɔ ye o ma ca anw maliyɛnw na dɛ i bɛ taa sɔrɔ a fa fana an n'a bɛnna anw jɛra fɛn ɲuman caman na a tɛ se ka ɲinɛ hali bi Ala k'o to an kɔnɔ e Tarawele yɛrɛ n bɛ e yɛrɛ fo ka bɔ Bamakɔ fo yan Ala m'o nɔgɔya bɛɛ ye mais kunnafoni ɲini ɲuman vraiment n'i y'a kɛ fana a ka ɲi an b'aw fo aw ka nali la a diyara ne ye donc n bɛ fɛ ka min fara n ka kɔrɔfɔ kan aw bɛ baara min na n y'o de fɔ kuma daminɛ n'i ye kunnafoni ɲuman di mɔgɔ ma a bɛ mɔgɔ lafiya min bɛ yen n'u kan ka fɔ jamanadenw ɲɛna an k'a fɔ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sabu jamana in mɔgɔ kelen si tɛ se ka jamana in kolosuma an b'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma karisa e ye ɲɛmɔgɔ ye bi e kelen kungo tɛ dɛ karisa e ye kumakɛla de e kelen ka kuma tɛ dɛ ni fɛn fɛn bɛ fɔ an bɛɛ ka ko do don an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o de b'a to jamana in an bɛ basigi sɔrɔ a kɔnɔ sinon karisa e ye ɲɛma e kunkolo don a bɛ tuuru na se dɔ wɛrɛ ma ɲɛmaw ka daminɛ duguma fo sanfɛ Ala de bɛ mɔgɔ kɛ ɲɛmɔgɔ ye wa ni min kɛra ɲɛmɔgɔ fana fo kɔmɔgɔ de ka k'i la an ka jɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sinon démocratie tiɲɛna a bɛ ka faamuya ɲɛjugu de kan sinon n'a faamuyara ɲɛɲuman kan ayiwa ni min nana don min na an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn dɛmɛ o de b'a to basigi ani ɲɛtaga bɛ na jamana kɔnɔ k'a ɲini fana min ye jamana ye parce que ni sigikafɔ ma kɛ an bɛ fɛn fɛn na k'a fɔ ko ni gɛlɛya in bɛ yen nɔ mɔgɔ ni dɔ ko e ko k'a ma bɛn a ma a kan ka sigi ka kuma de o mais n'a kɛra ni futuma ye n'a kɛra ni yɛrɛsagokɛ ye a tɛ ɲɛ donc ne fɛ hali bi sigikafɔ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛmɔgɔ ka sinsin o kan u ka caman kɛ o la o de b'a to gɛlɛya caman bɛ yen nɔ an b'a kunbɛn duguma fo sanfɛ o de ye ne ka hakilina ye ka ɲɛfɔ ka fara aw ka laɲiniw kan parce que fɛn fɛn n'an b'a kɛ fo a ka faamuya n'a ma faamuya i bɛ kuma fu fɔ a tɛ don tulo kunnadi la donc n b'a fɛ ka min fɔ o de ye nin ye an ka sigi ka kuma ɲɔgɔnyaw caya o de b'a to vraiment gɛlɛya caman bɛ yen nɔ a bɛ kunbɛn o de dɔrɔn de y'a fɔra ye n kalanna n kɛra fɛn fɛn ye o n'i ka kalan n'i m'a ɲɛfɔ dɔ ɲɛna a tigi tɛ ne faamu dɛ donc ni degun b'i la fana n'i m'a ɲɛfɔ dɔ ɲɛna a tɛ faamuya hali bi an ka jamana a bɛ gɛlɛya min na Ala k'a basigi Ala kana an kɛ k'a basigi Ala ka hakili ɲuman d'an ma a bɛ taama min na Ala k'a ɲɛ Ala k'a kɛ kunnawolo ye Ala k'a kɛ ɲɛtaga ye vraiment Ala k'a to maliyɛnw ka aw lamɛn u k'a dɔn aw bɛ baara min na u ka dugawu kɛ a kɛto b'a la n bɛ bɔ kɔrɔfɔla yan. an tun ye layidu ta aw ye ka jira k'a fɔ an ye kibaruya minnu lase n'o bɛ tali kɛ Kucala kan kibaruya in an ka don kibaru tɛmɛnen na kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye alamisa tɛmɛnen ye an ye kibaruya dɔw fɔ aw ye ka bɔ Kucala kɛrɛfɛ dugu dɔ don diɲɛ ko sabu de b'a la hadamaden n'i cɛsiri la i da bɛ don fɛn dɔ la i sen bɛ don fɛn dɔ la dilanli y'a sabu ye o yɛrɛ de ɲinina kɛrɛnkɛrɛnnenya kunnafoni laselaw fɛ a mana k'a sugu o sugu ye o de ye cɛ dɔ bɛ Kucala kɛrɛfɛ dugu dɔ kɔnɔ a muso de tun ye a denmuso ye nka sabu de nana n'a ye an balimakɛ min n'an bɛna baro sigi kɛ sabu de nana n'a ye ale da ka don a la a yɛrɛ ye an baara ɲɔgɔn ye radio min bɛ Kucala n'a bɛ fɔ a ma ko radio kotɔn an balimakɛ Cɛrɔni Njayi ale ye bɔlɔlɔ sanfɛ kunnafoni lasela ye Ala k'o ci ale fɔlɔ de ye kunnafoni n'an bɔra joona tuma min na an ye sɛbɛn in sɔrɔ sɛbɛn min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko 22 septembre n'o ye jamana ka yɛrɛmahɔrɔnyali kunnafoni lase sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen
shana takiu ka fasila sesebanu ile du tawiye ka fo ambe bo fu mako kana kuchala kana kuni angarje do kuchala ya mbal makela bare trofo fenye bora kalamani hakilna mwe femiya to adadu nala munde do krengreni yana kumi ayere bamburu koro kama kenchi ma anti jose aw ka kene antama aya sababu mi ndadu korofena on biya nisi kuchala kadeya ntoy jibril damile wafu ko sinzina boutique nga bara e moto ferede ina fo mbi o yoro de layata me kuna foni kera fen yere bulunya kanu mbe kuna foni dike abdu maiga ka radio sula mo ba famina shugel ko kala maiga o dogoke o aka radio sula ni abu foma kuto en kuchala kuna ko yere soro chugumuna to chama an balma tuguda mo bi nan fe ni uyi gela soro fanga fe me adobi ke gela yerete o papier yere mana chiu ma doron ubi joro to ubi nan fe ka fo vraiment fanga ya wili on tanyedo kamilin do de bola neresu kana mina to ale to ginola aku toro de bale kan sabla 7 etara di alima ko ale kana gendarmerie la ale dinte fanga la kuma do ngi munke aku chana ale tara do de dimsu no fe ka ba furu chorba in toy ko umege damele umege yere ayre ka la sella ko ale bangina samba kilini keme konontoni bioro ni kilini neresu o kanga ke sam bioro nyina ko ale tara dimsu no fe ka ba furu e kangar dali ka sege chana ali ma ka kumalame ali kontra ka fiero ka bi mo ci ale yere modola ale yere bi denga do dimsu no fe ayre kofe o me ka fo ali fanayi lungo were takadim su segere alimu tan ere soro kuma te kuke o de koni gbana ala sisan e 7 takana de alima sabla ale tirike do kunye dimsu blakata ale ka mogodo fe walsa uta kuma o si fe anana aya sora dimsu inte sukono ale wile gendarmerie la pasila ne fe awlela ngo iyala ni ma fere koni keni ko ngono ka yela amta surnal duna ni tikku gele asela gendarmerie la nya soro o mega ere bi o ni fana femi ye sebe rebe sebe min be sisa to ko dawla kado aya nge sebe nyinga sebe ko aya ko ko ni sela ale fe ya ale re ni umma kuma folo o unale kuma mi nana bo kuma kono sebe re wuli la folo ko nale matanye ko wal ka siljita man fam sabla ay umga nyinga muna ite fe fiu chenka furuko kuma fi dimso wali ka fo abi tadu dimso ka ko awero du fe ya kanu yere tini ka ke ko ebile ni mabi ma wele fangana ola kwa ya osi dema mami kon tarabo umega dano be na be kluka ko ale musodo ango chogodi muso iwolo de ba fo ki muso ango ni mafam je infana ko chana ale rebo kalama ko me de nka dale ale asro ale ni de nka kan kasago fakemanka usino ayi min dale kan de no fe sakuma asro ale yi sembo akola o me ale ba don de nka dale ale kon masaka je ka de ntui o wala siza amanye min ko sebe ko ni mi umega yere kon manga kene mana yere soro o yoro ne nalbe dilla ne sakote u flash ka datu ngo sebe mabo eki bolla dusuka umega bara mina nyansoro ata kalama ko kojugudu anga jamana kono o sabla be kumani ka fo ale ka dine talibal kake parce que ale ba ke watu no asoro ale ba manai o talibal kake mais sisan ngona ale duna chrétien la ale de chrétien la chrétien ga fin bet gale la chrétien yuka uma boala sabla ko ninta to ta chugo nyimai uluta fe o mais ayrebe kumal sa ba fa chrétien la mais chrétien jugo kontala bli o ni kele sisa anye kangarda aye nafo sebe sonanga delima kangar kadda chorobani akata dento aka furu halna tini cheinde ka furu fesa de ngon nga furu ale kon ngana gerede na furu nyomo ba ke chugumna o ika ni ma sebe soro ko min modola na le ma soro akani wili o ay tala e cliff lake o ko chogorba donale ka telephone numero flame be mina ka faraka fli kali bla bla chugo koroina ina fo ada frumsu o kalami ke ay ni wili o angoni afobo ni ngoni amayi ni ka glaji nyama jolnalsa akana ke way bay akana ke libore ngo mega mana so la peut-être muso were de kada ye moyen tabulu ako fana fo amba deme ka furu sebere ko ni dein ale re fana bi joka dein deme pour ka ka chesoro o mo kon mason shila anyi mo blaka deli sabapa
aya finalement ne kon ko jani yɛrɛ la nin bɔla kulonkɛ la u bɛ kan dɔ fɔ ko ni ko nana silamɛya yɛrɛ la ni i tɛ se k'a bali ni i ka kɛwale i b'a bali n'i ka kuma ye n'i tɛ se k'a bali n'i ka kuma ye i b'a bali n'i ka dusukun ye hali n'i ma se ka kuma n ka tila ni saba dagalen don bon ne dun b'a dɔn k'a bali ni kɛwale ye k'a bali ni dalakan ye ala barika la bi anw min bɛ terrain kan a ka nɔgɔ anw ma anw bɛ se k'a kɛ na anw m'a kɛ vraiment i n'a fɔ caman sigila k'a ye k'a fɔ n ka sara tɛ bɔ a ko cɛman ye sigida la finalement ne taara procureur nɔfɛ procureur ka substitut ni o ye procureur Kɔnɛ n ye kɔrɔfɔ da yira ale la Kɔnɛ yɛrɛ n sunangu don Jose i b'a dɔn ni Danbɛlɛlaka ye nin fɔ kɔnɔnaka ye a t'a faamu donc o kɔnɔna na Kɔnɛ kɔni ale y'a yira k'a fɔ est ce que n bɛ ka kuma min fɔ tan n dalen don nin na wa ko kɔni n ma minɛ ka na a ka bureau kɔnɔ dɛ ko faama don puis n sunangu don n ko Kɔnɛ n ko ne tɛ gulɔ min dɛ n ko ne kɔni ka minfɛn dan ye ji ye a ko ne mɔgɔ bɛ taa se ka nin kɛ cogo di surtout ne ko Kɔnɛ kelen tɛ fo Kɔnɛ naani an kɔni bɛ se k'a mɛn tuma dɔ la a tigi ka porokoto la a ye a kɛ siɲɛ kelen bon o yɛrɛ la a tɛ sɔn a ka fila mais Kɔnɛ naani bɛ taa sɔrɔ min na o ka bon hakili ma a ko bon ko ni o don ko komi a ma se ne den ma a ma se ne ka mɔgɔ ma ne tɛ se ka plainte k'a kan an ko a ma n'a ma se o dɔ ma ne tɛ se ka plainte kɛ mais sariya fana ko kofɔli ko kɛra sigida la ka wuli ka jɔ k'a bali o fana ye sigida mɔgɔw fana ka droit ye n ko n bɛ se k'a dénoncer kɔni a ko wa ko o bɛ n ka droit kɔnɔ n bɛ se k'o kɛ donc o la mun ninnu yɛrɛ n'a bɛ sigi la mun ninnu bɛ ko in kalama fo san 10 a ka ca u ye n taara ka taa maa 7 ta o la nɛrɛ so ka na olu dɔw yɛrɛ bɛ yen n y'u yɛrɛ bila ka u mɛgɛ deli a ka nin ko in jɔ komi ko dénonciateur k'i bɛ o tɔgɔ ka to ye donc n y'olu ta ka na u yɔrɔ nana sigi procureur ɲɛkɔrɔ procureur ko sinsinabutigi nana kɔrɔfɔ min fɛ yan ko yala aw bɛ a kalama wa o ko k'an b'a kalama o ko a y'a fɔ ko u mɛgɛ ye kɔnɔ naani sɔrɔ a yɛrɛ woloden fɛ aw dalen don o la wa k'an dalen don o la halisa procureur ko nin ko in ale mako bɛ denmuso yɛrɛ fana na denmuso nana o kelen de don procureur y'a ye sisan kɔni musalaka bɔra la a ye kumakan ninnu ta ka o di secrétaire kɛ ka kumakanw ta k'u bila ka na gendarmerie la olu ka u mɛgɛ ɲini ka na d'ale ma kun y'a bali u ka n'a ɲininka a dalakan na u mɛgɛ nana u mɛgɛ ka kumakanw ta la gendarmerie la ka dénonciateur minnu y'a kofɔ k'olu ka kumakan ta ka fara denmuso in yɛrɛ ka kumakan kan u y'a bila ka taa procureur fɛ yen maintenant procureur y'a ye k'a fɔ tiɲɛni yɛrɛ la kuma in tan do kelen ma jɛ a y'a bila ka taa kasonba la o y'a sɔrɔ cɛ min bɛ girinkajɔ la a nɔfɛ an fana ko bon ne a sɛbɛkɛla don a fa n'a somɔgɔw ka na an ka mɛnni k'a da ni fana u mɛgɛ yɛrɛ an ka maa sɔrɔ u ka famille la min bɛ se ka jɔ faya kɔrɔ ala y'a kɛ an y'o mɔgɔ bɛɛ sɔrɔ woro bɔla an tɛ k'a ko lasumaya koyi hali mairie yɛrɛ u kɔni kan ka kɛ nin waati n'a tɛmɛ ne bɛ kuma ouverture média la don min o dugujɛ ye woro bɔla maire de ka voyage kan maire ko ale tɛ fɛ hali a k'a ka dankan bila ka nin furusiri ale yɛrɛ de bɛna ka na a ko ka k'ale ɲɛna o de y'a furusiri fana jɔ tan tɛ sa kun b'a sɔrɔ mairie furusiri fana bɛɛ kɛla an kɔni b'a fɔ tibarikala an kun bɛ yɔrɔ min kɔ o de ye nin ye sinon o mɛgɛ yɛrɛ ka kaso ko ɲi n'o kuma kɛ ko in tɛ nɔgɔya an bolo de sinon an yɛrɛ kun tɛ fɛ ka taa o sira fɛ Jose ni kɔrɔfɔ in kɔni y'an sɔrɔ nin cogo la. Dɔnku an b'i fo ne ni jama lase kuma a tunu n'a nafa dɔ ye nin ye kunnafoni lasela ka baara de dilali ye fɛn min bɛ kɛ jamana kɔnɔ n'o ye tana ye n'a bɛ dugulaw maa da tɛ s'a ma ka ɲɛfɔli kɛ jama ka wuli kɛ dɔ jama ka wuli ka dɔ a caman bɛ yen a ka gɛlɛn kosɛbɛ n b'a fɛ ka faamuyali kɛ e ye nin hakilina in sɔrɔ ka nin baara in kɛ nin ko in bɛ sen na i yɛrɛ ka fɔcogo la k'a bɛ san 10 hakɛ bɔ i ko den min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ den 4 yala e bɔra kalama nin cogo y'a fɔ cogo min na nka ka nin ko in kɛ Mali kɔnɔ kucala yɛrɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan nin ka san 10 bɔ ko dama sa kuma ma o tuma dugulamɔgɔw tun ta a joona wa u b'a joona sabu y'a jira k'a fɔ mɔgɔw nana ka na seereya den y'a jira k'a fɔ a n'ale sera ɲɔgɔn ma cogo di nin y'a ka baara ye wa a n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ wa mun de don n ye den ɲininka nin kɛcogo la ko san 10 kɔni n bɛ se ka kuma ni siɲɛ fɔlɔ ye o siɲɛ fɔlɔ min na i fa b'a essayer ka nin ko in ta ka ɲɛsin ma e bɔrɔ de don i kun na wa ou bien a ye bɔrɔ don a yɛrɛ kun na wa komi denmuso y'o jaabi n fɛ miyanka kan na
no ataka oh mumo cho shiu wa fo oh so bu nga shi na wa fo ada na mi rami trela ya ta la mu ya dami tra tor ni fu kamina ba che kama shi ba foro mu nya che ya ta la mu yiro uye chan che ne wori doctor we na ba mu tre oh me mu cho nya mu foro ma ya kalamata mu trela mu tu mu cho nya cho mi sura kamina ba che shi ba cho mi shunke u foro cho ni ge wa foro cho ni ge una kurpa duni muna cho nya ni nan tume burna yibe muna yi ji cho mi cho cheme chawa chinna la chewa muna cheme na wa se yer we cha jo na la na wa se yer we cha jo na we cha jo na o kere cha munu na chewa munu wa chewa ndeni ke changla sida ibisa kan yoro info bomana ngana wa neko wo ika den folo anya me ka foko atei yala e ba kalama ko kara chugo muna wa eta kalama e se afo bomana ngana muna ja jo shara la okay afa muna o me mu bana ma mu wara chila mu yer cha mu bana jo ma mu wara chi mi ma ba ni ko ma na wa chi na ma mu muna hob do jo na pi wara chi we cha ba ngem bana ma wara chi d'accord nya fo sali ika konanye folo ko untana ko untali sawu boramna sali ko ula ko ale koni jigile kati mulle ale fa wolo fa ya ale mine ka do sukono ale jigina tingele akama o bena ka soro vraiment ale toshitale la sunogo de ya leta ale koni den ka shikame fa borani denye ale renyenyena wa masigi ka do ni denye bli o kera ale ka kunafun labaye din kula o don temeluna ale nana yinga yara din yere chedo wa musudo akasoro ka foko chedo o de la ale adoko ale din folo yi chei o me ay fenke Allah halite Allah ka do me din goni nyana mangoni o wala abora ni o yi sukono ale nyana sabla ale din ka shikame donc yala absaka sigin ka bomana na masaka o defo ala ka ambe sababa allo so modo karate to ni jamu sali damele kabomi avane rasoga aya anye kuma fondo me gendarmerie la aya anga kamana na ambi faga me da kuma mi fora eske chendo chadora ko mun e ka nye fol kalata ako kone tita furla na fana ma janala jonne ko tita furla na pagaga era wolo fadwa awaga tita furla e mara mini afeya awaga demunu be e bolo denjollo den sabaro den sawa jonne tawdo fakero era wolo fata de den sawa imbeya awaga Allahu akbar me ibabe ya awa ade e wolo babe ya awa ino be dugele ngona awa donc aye fara e wolo ba kan sake me e wolo ba era ale mu fo aye mu ke pour que ka kojo ako be na ale mawa akmara ka dasa ko amame akmana ka desa amame awa aye mo bla ka kuma fe fana amame ai ni ko imena se na wa awaga abi sanjoli bo yo sanda ite folo bi se sanjoli ma eto dado ai ako amaboro do ale kuna amaboro do ayere kuna ongo me dugu jele eska ay kelinga nyedde kan nimisa manawa shin folo keli ako wala nimisa mana ko fanye ni nyeshi ali balma bema ubulla ka dutui ongo muna ere mabuli ko vraiment ko ale ya tante chugo be na le tara ko fe abitali no fe kana anda nana se fana awulu bama ongo nyame bafla kumife do nana o diminala ka sabu yake ayeni ko intaka nyeshi sigida mogo maminge ni ayere ka chuga fe uluku ni tulu furunyoyi o me wulu baba buleno o sela ka nye joni kuina akoni ko yo toro wutu kasu dono taru kasu no awa o fone miakana no taru kasu na watike o bikla ka sekana abta o dile o bikla ka sekana o finalement aw nana o take bagali yere o me angoni mi fa kuina demso main koni kera ko mi ayi ina fo saka mone abulo kala kuma ayi dabali kewla ko haklike na ko aka min ke a tezite kake hal ni no e ko glan sisa ka fo ni tara ni fa ko ga keta ibi aketa na tara pression sigi fa kan do fa aba fo fa karsa de ko nga fo tanga keta demso ngoni kera ti saka foi dugala ati saka babulo na banani fa jora josi ndora dora abe ko betatara ay demso ke ko saka mone bo sida fana na yi sida mogo yinga muna usigila kan fle o ko be sranye dabali kuma nunu ka dai mbi fa o wali mbe mu chila o kuma nunu ka dai bo mogo du manga manduye o ni fana ka convocation tika dima en kudidu bo ni damanda nu kama
bɛɛ b'i yɛrɛ ɲinina tuma bɛɛ an bɛ fanga na o man di mɔgɔ ye a yɛrɛ somɔgɔw minnu n'a ye kelen olu ye embargo sigi a kan an tɛ t'i ka so i tɛ taa an ka so n'i nana an ka so du y'i ta ye sa mais an kɔni t'i wele an ka ko la a fana sina ka mɔgɔw fanfɛla ye k'o to yen a yɛrɛ kɔni kɛra a ka buguda in na ten n'a taara mɔgɔw fɛ yen u b'a musalaka u bɛ a filɛ i n'a fɔ fɛn dɔ nana don an cɛ la min t'an dɔ ye denmuso in yɛrɛ kɔni kɛra o interdilen don yɛrɛ hali ka bɔ ka taa yɔrɔnin wɛrɛ la kuma tɛ ka fɔ i bɛ gɛrɛ mɔgɔw la o kɛra sababu ye denmuso in t'a la adamadenya ko dɔn denmuso in nana commencer ka to ka faamuyali sɔrɔ parce que baara cɛjugu minnu kɛra a kɛra komi olu commencera k'a bila n'a sigila maa dɔ kɔrɔ a bɛ ɲɛfɔli kɛ n'a sigila a bɛ ɲɛfɔli kɛ a b'a ka nisɔngoya yira o yɛrɛ de kama a nana dɔn k'a fɔ jarabi yɛrɛ bɛ yen i bɛ se ka jarabi maa wɛrɛ la o de kama kamalen kofɔlen min nɔrɔla la tan fa in fo ka na fa in kɛ fa in ye convocation tigɛ ka d'u ma a ka ca siɲɛ caman ye mais o fana banna ka fara la de parce que n'a y'a tigɛ ka d'a ma i b'a dɔn anw fɛ yan sisan ka muso ta ka bɔ n'a ye fanga b'o contre la fɛn min ye o mɛgɛ danbɛlɛ a ka kɔrɔfɔw la k'o tɛmɛna nin cogo de la mais n y'a f'i ye cogo min na an ka laɲini kɔni kun ye dɔrɔn denmuso in ka furu an nana ye vraiment ni o mɛgɛ fanga m'an dɛmɛ an tɛna se k'a minɛ k'a mara yɔrɔ dɔ la ka an ka baara kɛ mɔgɔ min o yamaruya bɛ min bolo o ye fanga ye o ye sababuya de ye o mɛgɛ se kasoladon ma sinon an ka laɲini kun ye dɔrɔn denmuso ka furu ala barika la bi kɔni n y'o fɔ kɔrɔfɔ kɔnɔ denmuso furu la ko kɔni bɛ nin dankan de la ko a ye den joli sɔrɔ a bolo kɔnɛ 4 o den ninnu bɛ cogo di voilà kɔnɛ fɔlɔ ko kan ka san 10 bɔ bi kɔnɛ filanan laban ɲɛ dara o fana ka o bɔra an ka biro la yan o tɛ sin min kosɛbɛ bilen sabula a bɛ se ka tile kɛ sin kɔ an bɛ se k'a fɔ dabɔla sin na a fa fana mɔdenw don a yɛrɛ woloden na ka ko do koyi den yɛrɛ n y'a ɲininka ko kɔnɛ 4 don sabu fɔlɔ bɛ min a ko kɔnɛ fɔlɔ ale bɛ jigin o la waati min na o y'a sɔrɔ fa yɛrɛ bɛ ka ko ninnu dogo ale ka tin wuli a y'ale minɛ ka don a ka cɛso kɔnɔ a yɛrɛ ye ale lajigi a yɛrɛ kɛra ale ka tinimɛnɛ muso a kɛra o ye ale kɔni bɛ bɔ min kalama ale jiginna ale ye den kasi kan mɛn kin gɛlɛya kama sunɔgɔ sina giriya ale ma a bɔra ni den bilemani ye yan'a a bɛna segin ni den ma na hali o den yɛrɛ lahale ale tɛ foyi dɔw la mais min kɔni fɔ a yɛrɛ nana min fɔ ale ye o tun ye cɛ ye tɔ ninnu kɛra muso ye kɔrɔfɔ dɔ fana fɔra kɔrɔfɔ in kɔnɔna na dugumɔgɔw fɛ u y'a yira k'a fɔ u mɛgɛ danbɛlɛ ko a balima dɔ tun bɛ yen min fana ka baara tun ye ni ɲɔgɔnna ye ko dɔ ye i bolo sifilaw la ni o fatula mais n bɛ profiter i ka micro fɛ k'o fɔ mɔgɔw k'o faamu maaw de bɛ ka u sagolama yira balima min don o tɔgɔ tɛna fɔ anw da sabula banbatɔ don o taara ka ban mɔgɔw bɛ ka mɔgɔ min fana yira u bɛ se ka kɛ olu de biri la o don sinon o fana tun bɛ nin waleya ninnu kɛ o nana fatu min kɛ ko o woloden o fana ye o yɛrɛ furumuso n'o y'a yɛrɛ woloba ye k'o gɛrɛ a yɛrɛ la an b'o fɔ kɔrɔfɔ kɔnɔ ni u mɛgɛ ka kɔrɔfɔ tɛ anw tɛ da don nin na parce que kunnafoni fana ma lawuli mɔgɔ lebu kama min fatula ka ban o taara dɔ de bɛ se k'a fɔ karisa don non sagaban don dugumɔgɔw ye min tɔgɔ fɔ ne ye n tɛna o fɔ micro la n tɛna o publier an kɔni ye an sigi a kan denkɛma min bɛ ka nin baara in kɛ a b'an ka programme na an bɛna s'a ma k'a fɔ a ye jamana sariya bɛ nin kɔ ba min b'a bolo a woloba k'u y'a kumaw d'a ma hali o kumakanw bɛɛ dafalen b'an bolo hali n'an bɛ a ci ma an b'a fɔ n b'a dɔn i fana i hakili ka bon i tɛ na nin fili fiɲɛ fɛ sabula u ye tɔgɔ ninnu bɛɛ fɔ denkɛ in tɔgɔ fɔra ka woloba in tɔgɔ fɔ ka banbatɔ tɔgɔ fɔ mais an kɔni b'an ka programme na ka o ɲini k'a dilan dugu ma i n'a fɔ an tun bɛ fɛ ka mɔgɔ ka taa dilan ka sɔrɔ a ma kɛ wayiba ye mais an b'a ɲini mɔgɔw fɛ a kana bolo si maa ma k'a fɔ nin don o man ɲi ko la i bɛ hakɛ sɔrɔ ni ɲɔgɔnna ko man ka singa ni maa ye surtout e m'a ɲini k'a dɔn ko nin don cɛnni yɛrɛ la u ka kabila a bɛɛ tɛ tan i ka kɔrɔfɔ ɲɛna u ka kabila maa ɲɛnamanw b'a kɔnɔ ne yɛrɛ n'a dɔw kuma na hali den dɔw b'a kɔnɔ ni o ye balimaden dɔ ye vraiment adamadenya ɲuman u b'o dɔn awa olu yɛrɛ filɛ u mɛgɛ yɛrɛ tɔgɔ la ko k'o tɛ gɛrɛ ye ala ni u mɛgɛ ka nin ko in fɛ u den dɔw ye bi école maître ye den dɔw ye sɛnɛkɛyɔrɔ bɔ bi u bɛ balola baara ɲuman na u ye furu ɲuman kɛ hali u ma deli ka jɛnɛya kɛ u ka kabila ɲumanw u ɲumanw ka ca mais sababuya dɔw ye dɔw ka ko kɔni kɛ i n'a fɔ dugumɔgɔw fana de ye nin o fana kunnafoni d'a ma k'a fɔ n'an ko yala est-ce que u bɛ hakili dafalen don o b'a fɔ hakili dafalen don effectivement ne yɛrɛ n'a ye kuma kɛ an ye ko kɛ an ma fa hakili tiɲɛ foyi mɛn a kɔrɔ hakili dafalen don anw ka faamu na kosɛbɛ n ko mais mun de ye nin kɛ o ko an ye min ye nin source ye ni an b'a fɔ a talo yɔrɔ a sababu
oho sababu jugu de nana ni ko mɔmuso de ka danga kansela u mɛgɛ n'a balima min fatura o balima caman de fatula mɛ mɔgɔ kana bolosi kelen ma min do an tɛ n'o tɔgɔ fɔ maa ye ko u mɛgɛ bɔla bagangɛnyɔrɔ la ka na mɔmuso dɔ sɔrɔ ye o kun tɛ yeli kɛ a ye nin ko in ta ka ɲɛsin o ma a yɛrɛ y'a ka bi mɔmuso kan o fiɲɛtɔ o ka dugumɔgɔw y'o kunnafoni d'a ma sabula maa min yɛrɛ sera k'o fɔ o kɛra maakɔrɔba dɔ de an tɛ n'olu fana tɔgɔ fɔ sabula olu y'anw dɛmɛ ni kunnafoni de ko o kɛ mɔmuso fana k'u ma u mɔgɔ fila ma se ka sababu wɛrɛ sɔrɔ u ka cɛnimusoya nege dali la fo ale aw fa bɔra ale min na donc ale b'a ɲini u fɛ ni nin y'u taabolo ye u ka dugu wulu yɛrɛ tɛ sɔn diɲɛ ko min ma u ka to ka lebu o ko ninnu de la ni an y'a faamu an b'a ye k'a fɔ fa tɛ danga in de bɛ ka u mɛ ka kɔri sinon n'o tɛ a kɔrɔ wa dɔgɔ de ani a kɔrɔ dɔ a n'a kɔrɔ dɔ bɛ fa la sa o tɛ ba la sa o u kabila dama hakɛ do sa o donc an b'o yɔrɔ ninnu to yen voilà parce que n'i ye taamasiyɛn dɔ fɔ ka ban dɔ bɛ fɛn dɔ faamu voilà sabula dɔw dun bɛ nin yɔrɔ in na olu ye u somɔgɔw ye olu yɛrɛ nin ko in b'u lamaloya ni taabolo man d'u ye o ni u mɛgɛ de ye nin ko in ta ka o mɔmuso sɛgɛrɛ u ye kɔrɔfɔ d'an ma cogo min na taabolo kɛra nin balima dɔ in o fatulen kɔfɛ o fana ye denkɛ min sɔrɔ o fana bɛ ka a woloba de k'a muso ye i delila ka di ɲɔgɔn mɛn kucala yan depuis ne yɛrɛ bɛ n ka kunnafoni di la n bɛ kabako kunnafoniw mɛn Jose yɛrɛ da n b'a ta k'a latɛmɛ n b'a mɛn journaux la n b'a langali mais nin n'a ɲɔgɔnnaw an kɔni b'a mɛn feuilleton na k'a ye k'a fɔ ja a bɛ se ka kɛ tiɲɛna nin ye ne sen fɔlɔ ye awa nin ko in yɛrɛ u mɛgɛ n'u ka kabila kɔnɔ n bɛ segin a kan walayi chrétien ɲumanw b'u la silamɛ ɲumanw b'u la ko in ma ko min deguba bi a caman kan o dɔw yɛrɛ ko ni a danna hali olu ka don mɛgɛ fɛ yen ni dɛsɛ tɛw ta kɛ kama sɔrɔ o n'a ye kelen u bɛɛ ye ba kelenw ye u bɛɛ ye balima kelenw ye dɔw denya bɛ s'a ma dɔw mɔkɛya bɛ s'a ma mais nin ko in bi ka hali anw min yɛrɛ filɛ n'anw yɛrɛ dɔ don sabula anw bɛ se ka fɔ an yɛrɛ balima don danbɛlɛ ye danbɛlɛ de ye Jose hali ni kɔnɔnakaw bɛna kuma in mɛn e yɛrɛ ye Tarawele e yɛrɛ balima don a kɔni b'an bɛɛ kuma suru mais ni waleya ma ɲɛ a kɛra a bɛ fɔ an bɛ dugawu kɛ sa Ala k'an bɔ a bɔda ɲuman fɛ sisan ni den in ka furusiri bɛ kɛ anw kɔni bɛ Bamakɔ i bɛ wele bila Denba Sisoko ma an bɛna furusiri kɛnɛ kan ni nin bɛ kɛ don min i ni ce i ni cɛsiri Ala k'an bɛn ɲɔgɔnna wɛrɛ ma an balimaw an tun y'o layidu minnu ta aw ye k'a fɔ an bɛ wuli ka se fo Kucala ka kibaruya ninnu ɲini hakili la k'a fɔ layidu ninnu dafara politikitɔn minnu bɛ yen n'u bɛ politiki cogo b'an fɛ Mali kɔnɔ yan ni hadamadenya yɛrɛ a matarafa ni jamanadenw ka forobakulu minnu bɛ yen u y'a jira k'a fɔ jamana marabaaw u ye dabali ni fɛɛrɛ minnu ni u y'u k'u fɔ mɔgɔ minnu ye n'a tɛ se ka f'u ma ko wasadenw sabu jamanadenw ka maasigilenw tɛ sɔrɔlasi minnu ye Ibrahim Bokar Keita ka fanga in paron olu de ye maa dɔw tɔmɔ k'u mɔgɔw tɔmɔ k'u bila wasadenya jɔyɔrɔ la hali n'a y'a sɔrɔ u tɛ se ka kɛ wasadenw ye olu de ye sira di février kalo tile 27 tɛmɛnen a bɛ fɔ ninnu ma ko conseil national transition nka mɔgɔw bɛ mɔgɔw la olu y'a ɲini furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u ka baara kologeren sinsin fɛn min kan o de ye jamana yɛrɛ denw bɛna maa minnu sugandi wote senfɛ o baara o ka k'u ka haminako jɔnjɔn fɔlɔfɔlɔ dɔ ye min yɛrɛ ye jamana yɛrɛ kɔnɔganko gale ye o ye jamana dugukolo a lakanani ye jamanadenw ani u sigiyɔrɔw i n'a fɔ an ka dɔnkibaru kabili kununko aw ye lamɛnliw kɛ k'a fɔ jamana fan caman bɛ yen a fanba bɛɛ bɛ Mopti mara la ani Segu mara la k'a fɔ yɔrɔ ka dɔgɔn bɛ yen yɔrɔ min ni lakana sabatilen bɛ yen Mali yɔrɔ ka dɔgɔn maa bɛ se k'i bolo sinsin wala k'i bolo sin fan min fɛ n'i b'a fɔ ma bi alhamdulilahi o yɔrɔ kɔni cɛnikɛlaw u sigiyɔrɔ kolokolo yɔrɔ tɛ se ka k'o yɔrɔ ye o fan si tɛ Mali kɔnɔ yan dabali ni fɛɛrɛ minnu an ka dɔnkibaru tɛmɛnen ninnu n'an y'a jira u la k'a fɔ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw k'u minnu ka cɛsiri u bɛ na kɛrɛnkɛrɛn fan minnu fɛ wala ca minnu na o ca minnu u ko laɲini 29 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko bɛ olu bolo wa kuntilennaba 6 de bɛ yen n'o ye haminako gwɛlɛnw ye wala haminako jɔnjɔnw ye ni olu kɛra sabatifɛn ye furancɛ fanga in a bɛ se ka fori cogo ɲuman na n'a dun fɔra k'a fɔ fanga min bɛ olu bolo a tɔ ye san 1 ni kalo 2 dɔrɔn de mɔgɔw ɲininkalen ko jamana marabaaw u bɛ ka hakilina minnu fɔ jamanadenw ka forobakulu minnu bɛ n'a bɛ f'o ma ko coordination des associations de la société civile n'o ɲɛmɔgɔya bɛ Adama Tarawele bolo k'ale ko tiɲɛ don caba minnu ni olu labɛnnen
wala olu dilali o kumaw fɔra fangabulon marabulon ɲɛmɔgɔba fɛ n'olu kɛra sabati fɛn ye a bɛ taa jamanadenw ka haminako kuntilenna fɛ nka yala minnu ye farancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye dabali ni fɛɛrɛ b'u bolo waati dɔgɔdalen na k'a fɔ u na se ka baara nin kɛ wa n'a dɔ ye jamanadenw bɛ sugandili kɛ bɛɛ tɔgɔ sɛbɛn furuba sɛbɛn min n'a bɛ fɔ o ma ko fichier électoral gɛlɛyaw b'o la ko bɛ o la ko minnu n'olu ma ɲɛnabɔ a bɛ san 30 bɔ bi wa yala ninnu na se ka jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnɲɔgɔnya kelenya sigi la bɛɛ ka jɛ ka jibɔn n'o ye bɛnkolabaliya min bɛ an ka jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ sabu jamana in tɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ hali sɔrɔ tɛ jiri n'o ma sabati komi ye URD n'o ye ala ka hinɛ Sumayila Sise ale tɔgɔla tɔn na ale dasera ninnu ma ko jamana marabaaw kan k'u ɲɛsin kuntilennaba damadama de ma i n'a fɔ jamana kanako jamanadenw lakanako ani jamana kuntigi ɲɛmɔgɔya sugandi min bɛ kɛ n'a bɛ f'o ma ko élection hali n'a y'a sɔrɔ ko ŋaniya ye ŋaniya jɛlen ye kɛ hali ni ŋaniya in bɛ jamana kumabɔ n'o kuma kɛra tiɲɛ ye yala jamana marabaaw m'u dafa mugujalan na ɲɛgɛnji t'u da wa Mahamadu Abdulayi Diko ale ye URD tɔnɲɛmaa ye a ko furancɛ fanga in a furancɛ man jan wa bɛn kɔni kɛra ka bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jamana kungo bɛɛ tɛ se ka ɲɛnabɔ u fɛ nka f'u ka a boloda de u kan k'u ɲɛsin fɛn fɔlɔ ma min b'a to ɲinifɛnw bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye hakilila jiginna dabali ni fɛɛrɛ minnu bolodara jamana marabaaw fɛ n'a kɛra dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen kuma falenw kɔfɛ sɔrɔlasiw ye maa minnu dɔmɔ ni olu bɛɛ jamanadenw olu ka wasadenw jɔyɔrɔ la sabu kabila Ibrahim Bokar Keita kabila ale ka fanga paruna ale tun ye député bulon ci olu yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ k'u bɛna maa wɛrɛw jɔnnasigi n'o ye jamana marabaaw ye wa o jɔnnasigi dɔw kɛra koyi ni ala sɔnna ma an ka don kibaru nata ninnu na an bɛna walanwalali kɛ aw ye inshallah. An balimaw Mali yɛrɛ dɔgɔtɔrɔsobaw n'o ye Kati ani Bamakɔ dɔgɔtɔrɔsow ye olu ye kabili ntɛnɛn tɛmɛnen u ye tile 10 baarabila boloda u ko olu ka baara a ti ɲɛ magwɛn minnu kɔ nafoloko la i n'a fɔ ka kimɛ baara gɛlɛya ma farali ka nafolo kan ka fara olu sara wari kan a bɛ fɔ min ma ko prime ani olu yɛrɛ kɔni fɛ dabali ni fɛɛrɛ kan ka tigɛ min b'a to olu ka baara bɛ se ka sɔn nɔgɔyaw bolo cogo min laɲini 12 ɲɔgɔnbonɲɔgɔn bɛ bolo dɔgɔtɔrɔw ka baarabilabaw u ko dabali ni fɛɛrɛ ka tigɛ min b'a to olu na se ka lakana u ka baara yɔrɔ la dɔgɔtɔrɔya baara degun hakɛ min b'a la ko jamana marabaaw an bɛ don min na i ko bi i n'a fɔ coronavirus o kɛn bɛ ka maaw degun jamana marabaaw tun ye layidu di ka fɔ u na dɔ fara olu ka sarawari sarata kan min b'a to u bɛ se ka hakilila tigɛ baara la Mali dɔgɔtɔrɔsobaw Bamakɔ ani Kati u ko minnu bɛ minnu ye dɔgɔtɔrɔw ye o dɔgɔtɔrɔw bɛ dɔgɔtɔrɔ lɔgɔlidenw kalan ko dɔgɔtɔrɔ kelenw de bɛ banabaatɔw furakɛ ko olu ka baarakɛlaw la an balimaw février kalo tile 27 tɛmɛnen ko mɔgɔ marifatigi dɔw bɛ yen k'u ma lakodɔn k'u ye denmisɛnnin fitinin dɔ kantigɛ ko a kantigɛlen k'u taara ni den kunkolo ye ko kɛra ORTM n'o ye jamana ka furuba laseli bon ye o kibaru laseli bon ko a kɛra o kɔfɛ Gawo nka olu kɔni y'a jira k'a fɔ nin baara in maa minnu y'a kɛ a kɛbaaw ma lakodɔn fo ka se nin yɔrɔ in ma. An balimaw an y'a jira k'a fɔ jamana marabolo ɲɛmɔgɔ n'o ye Muktar Wane kalo 5 a sigilen ɲɛmɔgɔya la ko a ye yɛlɛma dɔ don jamana marabaaw ka kulu la n'o ye gouvernement ye k'a fɔ ko maa kura donna wa wala dɔ bɔra wa o ma kɛ dɛ u ye labɛnni de kɛ o siratigɛ la min ye Mohamed Saliya Toure ye ale kɛra jamana marabaaw olu ka dandegelikɛla ye mara bɛ olu minnu bolo u fɛla ye fɛn min ye jamana kɔnɔna na min sugandira k'o kɛ o fɔbaga ye o kɛra ale de ye ale kɛra maa min nɔnabila ye o ye Maître Haruna Toure ye ko a ma kɛ gansan ko ye ko sabu nin jɔyɔrɔ in fanga ka bon kosɛbɛ min ye Mohamed Saliya Toure ye n'ale ye ca ani baara degeli denmisɛnw ka baara dege o minisiri ye ko ale bɛna kɛ jamana marabaaw ka dandegelikɛla ye ale bɛ kɛ Maître Haruna Toure nɔnabila ye
hali n'a y'a sɔrɔ o maître Haruna Touré a ma bɔ gouvernement na wa ministeriya min tun bɛ a bolo n'o ye ca fɛn o fɛn n'o ye baarako ye ka fara foroba baarakɛlaw kan ale tora o ministeriya la o kɛra alamisa tɛmɛnen jamana ministriw bɛɛ laada tɔnsigi min kɛ kibaruya in lasira o de senfɛ kibaru jɔnjɔnw sɔrɔla an badenw k'a fɔ minnu bɛ n'olu ye Total baarakɛlaw ye Total de ye taji feere cakɛbondaso ye i n'a fɔ u yɛrɛw bɛ jamana kɔnɔ jamana sariya ye u yamariya k'a fɔ u ka sigili kɛ u ka baarakɛyɔrɔ la o daminɛna kabili ntɛnɛn tɛmɛnen n'o ye marsikalo tile fɔlɔ ye k'u b'u sigi u ka cakɛbondaso la fo u ka laɲini ninnu ka sɔrɔ olu yɛrɛ kɔ nin fɛ faransikaw ka esansi feere cakɛbondaso ani tulu feere cakɛbondaso min bɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan ko ka dɔ fara o sarawari kan ko sarawari in ka dɔgɔ k'u ye laɲini kɛ kabili san 2019 a san 2 ye ɲinɛ ye u y'a jira k'a fɔ sigili in kun ye fɛn min ye u tɛ baara kɛ nin kibaruya in a bɔr'u yɛrɛw ka surunnadontɔn ɲɛmɔgɔw fɛ yen u ko bɛnkan dɔ tun kɛra kabili novembre kalo san 2019 olu yɛrɛw ni Total ɲɛmɔgɔw cɛ u tun ye layidu ta olu ye k'a fɔ u bɛ dɔ fara o sarawari kan 100 o 100 k'u bɛ 15 fara o kan minnu bɛ n'olu ye maa tɔw ye 100 o 100 k'u bɛ dɔrɔmɛ 20 fara o sarawari kan o bɛnkan in tun y'a jira k'a fɔ u ka laɲini ko a bɛ ɲɛnabɔ nka fo ka se bi ma ɲɛma sɔrɔlaw de y'a to olu ye baarabila kɛ. An balimaw min ye Razibaci ye o Razibaci a minɛnen don bi kosɛbɛ a minɛnen don a yɛrɛ kelen tɛ koyi Muhamadu Kone ani Vital Robert Job Sulemani Kansai Agibu Makital ninnu minɛ kun ye fɛn min ye k'u tun ye janfa labɛn furancɛ fanga ye u tun b'a fɛ k'a feere wala ka fara tiɲɛnikɛlaw kan ka jamana kuntigi n'o ye bandaw ye mankutu tiɲɛ kumaw ta ka ɲɛsin a ma ka kumajuguw sin a ma ni min ta kɛbaa ye k'o ye o donna janfa la e ko nin ko in sera fori waati la wa sabu tuma min na mɔɔw segin bɛ k'a fɔ ko Razibaci n'a nɔfɛmɔgɔ minɛlenw ka bila o kiiri tun bolo dara kabili février kalo tile 23 tɛmɛnen jamana yɛrɛ kiiribulon min bɛ n'o ye cour d'appel ko a kiiritigɛbaa minnu tun bɛ yen olu falenni min kɛra mɔɔw tun limaniyɛnen don k'a fɔ Razibaci n'a nɔfɛmɔgɔw n'a bila ko nka k'o ma kɛ k'u y'a ko bɔ a dɔgɔ kɔrɔ u ko maa kura minnu nana ka sigi k'olu kan ka kiiri kɛ olu de y'a bɔ a dɔgɔ kɔrɔ k'a jira k'a fɔ bi kiiri nata tacogo kura la hakilila jiginna o kiiri tako fɔlɔ in senfɛ n'o kɛra février kalo tile 16 tɛmɛnen jamana hakɛ sariya ɲiniba n'o ye avocat procureur ye n'o tun ye Aliyu Nanpe a tun y'a jira k'a fɔ nɔbilɛli ka bila ninnu ka bila ka to u ka so o kumaɲɔgɔnyaw de o kiiri de tun kan ka dɔgɔda février kalo tile 23 tɛmɛnen u y'a ta tacogo kura la ko nka ko u y'a bila ka bila waati wɛrɛ la o kɛra kiiritigɛbaw fɛ bi min ye mars kalo tile 2 ye kiiri nata tacogo kura la ni jaabi min sɔrɔla la an ka don kibaru nata ninnu na an bɛ ɲɛfɔli k'aw ye inshallah. min ye Bajangara ye sa Bajangara Mali solasiw an ka kɛ Mali finitigiw a bɛ fɔ minnu ma ko détachement ani escadron de la gendarmerie bi ye marsi kalo tile fɔlɔ ye nka kalo tɛmɛnen n'o ye février kalo ye komi sara kunungo de kari o tile 25 su ka se tile 26 ma mɔgɔ minnu ni olu taara nin yɔrɔ kofɔlen ninnu daminɛ u bɛ jate maa tankulu caman de ninnu nana motow la ani bolifɛnw u taara gendarmew ka kɛlɛbolo min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko escadron de la gendarmerie u taara olu daminɛ o yɔrɔ bɛɛ dugu de bɔda la ni sirakunbɛ yɔrɔ in o yɔrɔ kɔlɔsilen tun don Mali lakana fɛɛrɛtigɛbaw fɛ u tun ka ca caya yɛrɛ hakɛ fɛ ani u ka janfa fanga bonyani min ye Mali gendarmew ye an kɔni ye kibaruya kɔni sɔrɔ k'a fɔ ko u ye ninnu ka kɛlɛ bɛn ko muguci fanga bonyana kosɛbɛ u ye muguci lere caman de ko nka minnu ye daminɛlikɛbaw ye u laban u ye kɛlɛ jigin ka taa k'u taara ni bolifɛn 3 ye u taara ni marifaw ye u taara ni marifakisɛw ye ni a tun y'a sɔrɔ k'a fɔ ninnu ka kɛlɛ kun ye diinako ye n y'a jira u la k'a fɔ Mauritanienkaw olu sera k'u ta ɲɛ sɔrɔ o de la sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Nouvel Horizon bi nɛnɛdonya na sɛbɛn in a ɲɛfɔra 6nan kan
ko min Burkina Faso ye ko jena ka jihadisi dɔw bila o ko nin wale a tun ka ka hakili ɲuman di Mali yɛrɛ fana ma o fana ka ɲɔna si kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Iyad Agali nɔfɛmɔgɔw ye président Burkina be n'o ye Rocco Marc Christian Kabore ko a sera ka baara ɲuman kɛ ko a ye wale dɔ kɛ min bɛ bɛnɲɔgɔnya ɲini mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu n'olu kɛn bɛ ka Burkina fana daminɛ olu yɛrɛw ka jamana yɛrɛ fanga lakana bondaso min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko agence nationale de renseignement et la sécurité d'État ko ni a tun y'a sɔrɔ Burkinakaw ye ɲɛ min sɔrɔ k'a lajɛ ka papalikɛla ninnu unu ka ɲɛmɔgɔw mun ye Burkina fanga ɲɛmɔgɔw ka sigi cogo min u bɛ se ka lafiya dɔ di nin kibaruya in ala perefereya tigɛ dira tiɲɛ fɔlɔ ye ko Mali dun bɛɛ sigi bɛ ka Mali makɔnɔ kun kelen pe jumɛn na Mali tɛ se ka nin ɲɔgɔn na si kɛ kabili sɔrɔdasi ninnu ye fanga ta minnu bɛ yen n'a yera k'a fɔ Mali gɛlɛya in a janfa kolokolokɛbaa ye mɔgɔw ye mɔgɔ minnu u lakodɔnnen don wala mɔgɔw yɛrɛ bɛ yen minnu limaniyɛnen don k'a fɔ janfa kolokololen don ko Mali bana Faransi Mali karabali min kɛ ka kuma ɲɔgɔnya sigi ni marifatigi ninnu ye ko Mali ma sɔn ka sabu kɛ Faransi ka karabali ye kabila waati hali bandaw ta de Faransi ani Faransi jamana ɲɛmɔgɔ ye kuma minnu kɛ yala o de yɛlɛma don ko la o ma yɛlɛma don ko la wa ko mɔgɔ si t'o ɲɛdɔn ko hali n'a y'a sɔrɔ Mali fanga ɲɛmɔgɔw ani Faransi fanga ɲɛmɔgɔw a kɛra ka fɔ olu yɛrɛw ka di kasi hakɛ min ma hali o diyaɲɛ tun tɛ Ibrahim Boubacar Keïta ni Emmanuel Macron ni ɲɔgɔn cɛ sabu Emmanuel Macron yɛrɛ da de y'a jira k'a fɔ ko Ibrahim Boubacar Keïta ko a y'i sulu sala a tora siga la fɛn caman sabu kɛbaliya ko Ibrahim Boubacar Keïta yɛrɛ ka sulu salali o ko nin wale ɲumandɔnbaliya in a kɛra i n'a fɔ Salif Keïta n'ale ye dɔnkilidala ye ale yɛrɛ ye kangari tun da Ibrahim Boubacar Keïta ye ko n'a y'i yɛrɛ to Faransi jamana fanga marabaaw bolo ko o n'a sabu kɛ a ye min b'a to a ka fanga na tiɲɛ min ye Burkina Faso ye u k'u b'a ɲini marifatigi ninnu fɛ kɛlɛɲɔgɔnya mugu ci ka jɔ ni ɲɔgɔn cɛ hali Soumaïla Cissé n'ale fatura bi ale fana minɛli min kɛra a kan k'a to Mali fanga ɲɛmɔgɔw kan k'u hakili jagabɔ kosɛbɛ Nouvel Horizon ale y'a jira k'a fɔ bɛɛ b'a kalama k'a fɔ n'i ye takurun tasuma donnen Mali kɔnɔ a waati o y'a sɔrɔ Blaise Compaoré de tun bɛ fanga na Burkina Faso a ye nin hakili ɲumanya min kɛ nin tɛ kumasuli baara ye fiyewu min ye président Rocco Christian Kabore ye ale kɔni ye kumaɲɔgɔnya sigi ani papalikɛla ninnu kɛrɛnkɛrɛnyara min ye Iyad Agali ye ani u nɔfɛmɔgɔw yala Mali bi sɔn bi ka kumaɲɔgɔnya dayɛlɛ wa yala Mali fanga ɲɛmɔgɔw olu bi sɔn ka hakili ɲumanw sɔrɔ wa min b'a to hakilisigi ani cɛfɔ ni kanbɛn o bɛ se ka nɔgɔya Mali ani marifatigi ninnu ni ɲɔgɔn cɛ kibaruya in pereperelatigɛ dira ka jira k'a fɔ ko Iyad Agali n'a nɔfɛmɔgɔw olu ni Burkina Faso fanga ɲɛmɔgɔw u bɛ kumaɲɔgɔnya na ko Burkina Faso fanga ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ye u ka maaminɛlen dɔw bila balimaw cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw tuma dɔ la a ye faamuyali kɛ k'a fɔ minnu ko u ka kɛlɛ kun ye diinako ye tubabuw b'a fɔ minnu ma ko jihadistew u ye baara gwɛlɛn min u ye kɛlɛjugu min kɛ Bajangara n'o ye gendarmew ka dagasigiyɔrɔ 2 k'a sɔrɔ u yɛrɛ furancɛ tɛ tɛmɛ gendarmew ka dagasugu 2 u furancɛ tɛ tɛmɛ mètre 800 hakɛ kan a kɛlɛ fanga bonyana kosɛbɛ Bajangara dun bɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ani Mopti cɛ o tɛ tɛmɛ kilomètre 75 kan Mali soldasiw ka dagaba bɛ n'a dun fɔra k'a fɔ kɛlɛ binnen yen nka o dugusɛjɛ de Mali soldasiw sɔrɔla ka ye kɛnɛ kan fali hakɛ min bɛ fɔ aw ye kibaruya mɛn kunnafoni jɔnjɔnw kɔni sɔrɔla k'a fɔ Mali soldasi 9 olu de sara wa maa b'a bisikiya k'a fɔ maaw joginna ka se hakɛ min ma maaw bɛ siga yala dɔ tɛna fara kan wa
nin ko in kɔni a ye dadigi Mali soldasiw la furancɛ fanga min n'olu yɛrɛw ko Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga bincogo Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga minɛli sabu ye a tun ma se wala cɛsirilen tun tɛ o nin bɛɛ ye dalu ye min b'a jira k'a fɔ u yɛrɛw ka ko de b'u bolo sisan ni nin bɛɛ kɔfɛ nin waati ninnu fali bɛ ɲini ka kɛ Ibrahim Boubacar Keïta ta ɲɔgɔnna si ye n'a yɛrɛ fɔra k'a fɔ nin bingani wale minnu kɛra nin waati la nin waati kelen de la min ye colonel Ismaël Ouague ko ale ye cɛfɔ ani kanbɛ u b'a fɔ min ma ko réconciliation malidenw yɛrɛ dama ka ji bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ u ka bɛn u ka kun sigiyɔrɔ kɛcogo kura la min b'a to jamana in bɛ basigi ale yɛrɛ bɛ taama na an ka jamana maraduguw la kɛrɛnkɛrɛnniyana min ye Mopti mara yɛrɛ ye o de la sɛbɛn dɔ bɛ n bolokɔrɔ ko nin ye galonmajira ko ye nin ye dabaliban ko ye nin kɛlɛ bolo in n'a bɛ fɔ a ma ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans k'olu ye a silamɛ ni silamɛw jigiya kulu ye n'a ɲɛmɔgɔ ye anw yɛrɛw ka jamanaden dɔ n'o ye Iyad Agali ye olu de y'a jira k'a fɔ k'olu ye nin baara in kɛ yɔrɔ kofɔlen in na n'o ye Bajangara ye k'a sɔrɔ laada la u ka kumaw ti kuma ten ja fila sɔrɔla kelen ye bamanankan ye kelen yɛrɛ ye filakan ye olu y'a jira k'a fɔ ko Ala de y'olu dɛmɛ u ka setigiya sɔrɔ u ye minnu minɛ ko ye an ka sɔrɔlasiw ka bolifɛn min bɛ yen n'a bɛ boli cɛncɛn ni bɔgɔ nɔrɔ la n'u k'a ma ko picote k'u y'o 3 minɛ wa marifa minnu bɛ yen n'o ye marifa minnu n'u bɛ kisɛ caman ci n'o ye mitrailleuse ye n'i b'a fɛ ka taa juguw daminɛ i bɛ marifa minnu i bɛ olu kɛ i ka kɛlɛminɛw ye n'a bɛ f'o ma ko fusil d'assaut ani marifakisɛw olu yɛrɛw olu da sera mɔgɔ 5 de fagali ma a bɛ se ka kɛ banabaatɔ dɔw fatura u joginen kɔfɛ Bajangara dugulenw ɲininkalen olu yɛrɛw y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye kasara in fanga man bon n'i y'a ye kasara fanga bonyana nin cogo la ten a kɛra i n'a fɔ ninnu taara bin u taara sɔrɔlasiw u taara gendarmew daminɛ u ɲɛnama kolontɔ u tun t'a kalama i ko ninnu tun kɛn bɛ ka u sigi ka maa ninnu kɔnɔ wa u hakili t'a la waati min k'u taara u kɛlɛ cogo la idugo i bɛ taa Bajangara tɛmɛsira dɔ bɛ yen ka bɔ Bankas ka se Douenza olu yɛrɛw bɛ tɛmɛ kulu dingɛw de kɔnɔ dɔngɔnɔw fanga ka bon a yɔrɔ la kosɛbɛ a kɛra i n'a fɔ nin kɛlɛtigɛ wale in u m'a kɛ u kunfɛ ten sabu nin kɛlɛ in kɛra waati la waati min cɛfɔ ni kan bɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ u k'a lajɛ ka ɲɔgɔn faamu ka kungo sigirɔ kɛlɛ minnu bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ woyɔ ni fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka bila cogo min o Ismaël Ouague sɔrɔlasi minnu tun ye Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga in paro ale kɛra u ka dantigɛlikɛla ye ko sibiri tɛmɛnen n'o bɛna février kalo tile 20 ma ko Ismaël Ouague a ye lajɛ dɔ kɛ ɲɔnɔ o lajɛ in senfɛ ko wele bilala dugulenw ani ɲɔrɔ mara kolatigɛlaw ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ o kumasegin ne y'a junjɔ na minisiri fɛ e ko a kumasegin ɲɛci sɔrɔla la wa ka dɔ bɔ fitinɛ na wa sabu dɔw yɛrɛw y'a jira k'a fɔ minnu bɛ yen n'olu ye kɛlɛkɛbaaw ye olu b'u tɛ ye a kɛnɛ k'a dawuye jumɛn ye ko farabugu tigɛlen don kabini octobre kalo tile 8 tɛmɛnen kumaw sigira siɲɛ joli kuma ninnu ma ɲɛ sɔrɔ mɔgɔ dɔ ɲininkalen ko ale ma taa ɲɔgɔn koyi sabu ɲɛci t'a la ko sabu ni mɔgɔ minnu bɛ yen ni marifa bɛ olu bolo ni i n'olu ma kuma ɲɔgɔnya sigi nafa si tɛ nin ko la o de la min ye Ismaël Ouague mɔgɔ caman bɛ yen olu bɛ k'a jalaki ko kuma min fɔra Ismaël Ouague fɛ ko minnu ye papalikɛlaw ye jamana ni olu tɛ sigi ka kuma a y'o fɔ ani Mali kunnafoni lase sɛbɛn kɛbaa dɔ ka barosigi senfɛ n'o ye Nouvel Horizon ye k'a kɛra février kalo tile 26 tɛmɛnen min ye Ismaël Ouague ale ni Moktar Wan da tɛ file kelen na wa sabu dɔgɔ furancɛ kelen ka kɔn ale ka kuma in ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ bi n'o ye Moktar Wan ye ale tun y'a jira k'a fɔ kuma ɲɔgɔnya ka sigi hali mɔgɔ minnu bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ o ye maa kɔrɔ gɛlɛnw ye diinɛ kɛlɛ la ko kuma ɲɔgɔnya ka sigi cogo min an bɛ faamuyali kɛ hali n'a y'a sɔrɔ maa ŋaniya jɛlenw bɛ yen minnu bɛ k'u cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen na min b'a to kuma ɲɔgɔnya bɛ sigi n'a fɔ Burkina Faso y'a ta ɲɔgɔnna si kɛ. An balimaw nin bɛna dansigi kɛ bi kibaru la minnu sɔrɔla k'u lase aw ma an baden cɛ ni muso maakɔrɔba ni denmisɛnnin Ala sɔnna ma an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati wɛrɛ aw ni cɛ ka tulomajɔ la hakɛto bɛ nin kan saliyala Mahamadu Kulubali